ko foli ni wala ɲuman dɔn dalakɛɲɛne an b'o ta ka débat face à face religieux sigida gale kulu jamakulu bɛɛ fo ni waati na ka bɛɛ fo i kɛyɔrɔ la ani kɛ kuma ka bɛɛ fo ka bɛn i ka cɛsiri ma ani i ka wuli ka jɔ k'a fɔ ko aw n'a balimakɛ ani degedenw bɛɛ ka degeden laban de don bamanan matigi Tarawele min sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Angola ma Luanda. Karamɔgɔw ka worosana an'u ka jisolila mankan don maakɔrɔw ka balantala mankan don o kuma k'an bɛ karamɔgɔ bɔɲɔgɔnmaw fo sɛgɛnbali ɲinɛbali kolokoto wuyangelikɛla wuyangelenw révolutionnaires minnu révoltelen tɛ maa si kama kana ta i kɔnɔ ko an bɛ e de nɔfɛ e tɛ an kan tɛ e ma kuma dɔ la an t'i dɔn yɛrɛ n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ko la fasoko in don ni fɛn b'an bolo n'an jɛ y'o ye faso in de don wa anw b'i dɔn min kaman kɔnɔ fasoko don wolofinya don n'i bɔra o kaman kɔnɔ a tɔ ye kɔlɔlɔ kɛlɛ i cɛsiri o la anw sen t'o n ko n'i bɔra o kaman kɔnɔ ko a tɔ de ye kɔlɔlɔ kɛlɛ ye i k'i cɛsiri o la ko anw sen t'o awɔ k'a fɔ ko an b'an kun bɔ nin waati in na ka foli belebele ta ka sɛgɛnbali ɲinɛbaliw sɛgɛrɛ o kulu sumalen don nin waati in na ka don ka dɔ bɛ jɛgɛ bɛ jirɔ don awɔ karamɔgɔw ka hadisa kɛnɛw don n ko karamɔgɔw ka hadisa kɛnɛw don anw y'a mɛn cogo min na ani anw y'a faamu cogo min na anw bɛ s'a ɲɛfɔ ko min na k'a ɲɛfɔ ka da an ka dɔnta bɛrɛ ma ka tila k'a fɔ k'a da kan ko an m'a fɔ k'o y'a tɔɲa ye dɛ wa o ni karamɔgɔ ta bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn ma o ni karamɔgɔw ta bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn ma o y'an ka miiri n'an ka taasi an ka hakili se y'an da min kɔnɔ an bɛ ka kuma ka da o de ma o kuma karamɔgɔ bɛ kɛnɛ kan karamɔgɔ Yaya Kale karamɔgɔ ko mandenkaw b'u ka kɔlɔlɔ kɛlɛ la an t'o to olu bolo an ka taa so awɔ ko mandenkaw b'u ka kɔlɔlɔ kɛlɛ la karamɔgɔ o t'olu bolo an ka taa so karamɔgɔ Moro Hayidara m'a fɔ ko kɛlɛ ye suforokun ta ka ban wa n k'a m'a fɔ a ye ko karanga daminɛna wa Moriba Yaasa dɔn t'a fɔra ye cogo si la o kuma karamɔgɔ n m'a fɔ n k'o ye so siraw la jɛlen ye dɛ nka dɔ filɛ nin an ka taa o kuma karamɔgɔ u wele ka na an ka dɔɔnin baro n k'i k'u wele ka na an ka dɔɔnin baro awɔ nin yɔrɔ in na kan'a kɛ foroba jama ye dɛ manden bɛɛ ko tɛ n ko manden bɛɛ ko tɛ manden Mali kɔnɔna don u wele ka na de ko an ka dɔ baro komi u ko k'u ma caman faamu ko kumakan ma ɲɛ ye ko dogo de kɛlen don k'a fɔ o ko ni karamɔgɔ dogolen don k'a fɔ wa ko kalandenw bɛ yan dɛ an ma min faamu k'u ka bɔ k'a ɲininka an b'a ɲɛf'u ye karamɔgɔ ko an ka taa ba Mali kɔnɔ sa i kan bɛ jɔn ma nin yɔrɔ in na dɛ les autorités de la transition malien karamɔgɔ a f'u ɲɛna ko boli tɛ dankɛ a f'u ɲɛna ko boli tɛ dankɛ ko duntulu banna ko dogoyɔrɔ banna Manden ko minnu jɔlen bɛ kuranɛ kɔfɛ k'u ka bɔ kuranɛ kɔfɛ minnu jɔlen bɛ diinɛmɔgɔw kɔfɛ k'u ka bɔ diinɛmɔgɔw kɔfɛ karamɔgɔ m'a f'u ɲɛna wa ko génération min wulilen don awɔ jamakulu min wulilen don k'i kun jɔ faso nɔfɛ olu tɛ maa ka maabaya dɔn dɛ n k'u t'i ka kɔrɔya dɔn k'u faso nɔfɛ n'i y'i jɔ ɲɛ i kana sigara fewu k'u bɛ daraka dun i kun na ka tilɔrɔ dun i kun na ka surɔfana dun yen nɔ k'u jɔ ka dugujɛdala to kɔnɔ yen nɔ n ka cɛ k'a dun Mali kɔnɔ ko ka hɛrɛ sigi ka hɛrɛ tile ka tila k'a f'i ye ko foyi tɛ bɔ ara Mali dugukolo kan ni hɛrɛ tɛ ka hɛrɛ fɔ a kɔ o tuma k'u tun b'a faamu u ko denmisɛnnin minnu don k'u tɛ ka maa bonya koyi ko maaba dɔgɔyalaw don ko maaba burujalaw don nka e b'i ɲinɛna wa n dɔgɔnin e min miiri e tigɛra i ka jamana na dɛ ka tigɛ i yɛrɛ la ka tigɛ i bɔkolo la karamɔgɔ e bɛ k'a fɔ ko min ma i ka maaba o ɲɔgɔnna joli bɛ jamana in kɔnɔ dɛ nka e y'a mɛn ko jamana in joli bɛ jamana in kɔnɔ wa jamana in de don karamɔgɔ n'u ko fɛn wɛrɛ bɛ jamana in kɔfɛ k'u k'o ta ka to n'a ye k'anw mago kisɛ kelen ma se o ma o tuma an ka taa karamɔgɔ n'an k'u k'o ta
ko karamɔgɔ mɛnna ka kangari da o ye karamɔgɔ mɛnna ka sira yir'u la karamɔgɔ k'u ma ko a kana boli ka taa jɔ diinɛmɔgɔ ninnu kɔfɛ a t'u dɔn a ma surunya k'u dɔn a ma kɔrɔw ɲininka a fɔra minnu ko wa a ma faw ɲininka a fɔra minnu ko wa ninnu nata aw tɛ se k'a fa a fanfɛ t'a bolo n'a ye diɲɛ n'a magoya d'u ma u b'a fɔ k'o ka dɔgɔ olu ka ala sɔn na ninnu fanfɛn tɛ sɔrɔ a tɛ ninnu to yen an ka dɔwɛrɛ kɛ an ka taa an ka lɔjɛ ta nka a tɛ ninnu to yen an ka dɔwɛrɛ kɛ an ka lɔjɛ ta min bɛ yen nɔ a tɛ dɔ kalamara anw bolo a b'a kalama dɛ a tulo b'a la a kan k'a bonya ani bonya ka kan awɔ an yɛrɛ y'a sen don sɛbɛn min dilanni na ko an bɛna mara n'o de ye an denw bɛ mara n'o ye an burujuw bɛna mara n'o de ye sini aw tɔgɔ ka dɔn o sɛbɛn de nɔfɛ ko maa minnu y'u bolo bila nin na san 100 caman u tun bɛ ta a bɛ fɛ u ka lakale a kɔ karamɔgɔ o tuma baara kɛ kuma sera a ye wuli an ka baara kɛ n ko baara in kɛ kuma sera a ye wuli an ka baara in kɛ cɛ tɛna k'an ye muso tɛna k'an ye an yɛrɛ de y'a kɛbaga ye wa a kana k'an kɔnɔ ko a kɛli ka gɛlɛn dɛ a bɛ se ka kɛ hali ko gɛlɛn tɛ awɔ nka u m'a faamu karamɔgɔ y'u nɛgɛ k'u minnu mɛnɛ k'a f'u ɲɛna fɔcogo bɛɛ lajɛlen na ko diinɛ bɛ se ka kɛ faso de kɔnɔ n'i taara kalan yɔrɔ wɛrɛ n'a lajɛ i ka ɲumanw suma i ka jamana ta ma i k'o ta i k'i ka jamana ɲumanw fara o kan i ka jɛ k'o baara i ka jamana in kɔnɔ fɔcogo ɲuman ma tɛmɛ nin kan dɛ u m'o mɛn karamɔgɔ k'u ma ko n'a bɛ sɔn u k'a dɔn ko a jɛlen bɛ kelen na hali lahara a bɛna taa jɛ kelen na a ka alijinɛ fɔnɔ kɔnɔ dɛ ko kelen dɔrɔn ko aw k'an ka mali lajɛ aw ka manden lajɛ ko aw ma foyi ye manden kɛta la k'a fɔ ko nin ye ɲuman ye diɲɛ kɔnɔ n'an y'a ta ka taa kalan arabuw kun tubabuw kun ko diɲɛ n'a tɔnɔ bɔ wa hali an bɛ se k'a feere k'a tɔnɔ bɔ n'an ka to dun sinankunya kanimɛya mɔkɛ ni mɔmusoya tulo ko to ɲɔgɔn ta la an b'a fɔ an ma kɛlɛ koyi nka an kɛlɛkun dɔnnen don nka an kana kɛlɛ walimɔgɔ ko la bilen karamɔgɔ ye nin f'u ɲɛna tulo na k'a f'u ye sɛbɛ la autorité de la transition ko k'u t'a mɛn n'u ko k'u t'a mɛn ayiwa a fɔra fɔcogo bɛɛ la an tɛ dɔwɛrɛ fɔ a ma koyi a yɛrɛ ye min fɔ dɛ an bɛ ka bɔ k'o de lajɛ an bɛ fɛ k'a dan yɔrɔ min na k'a tɔ ɲɛfɔ jamanadenw ye an ka tɛmɛ nin yɔrɔ in na an ka taa yɔrɔ wɛrɛ o tuma a y'an kɔnɔ an bɛ na o tuma k'an b'a fɔ autorité de la transition Manden Mali a ɲɛma son excellence colonel Kassim Goïta. Monsieur Goïta, tous nos respects en tant que les élèves de jardin d'enfants de Karamɔgɔ, Mandenga, Manden Sumuso Kononto ani Ɲɛga Muso Kononto, les fils de nos ancêtres. Et l'envoyé de nos ancêtres. Ale ka degeden fitininw don komi karamɔgɔ y'a fɔ a ye cogo min na n'an m'a mɛn hali n'a ye k'a mɛn n'a bannen don k'a faamu wa k'a dɔn ko jamanaden fanba y'a faamu sa dɛ son excellence baara de wulila a kɛra dɔnko ni dɔnkoman de ye n'i y'a dɔn ka taa kɔ i fa bi sa n'i y'a dɔn ka taa ɲɛ i ba bi sa a dun tɛ to dɔnbali ye fo a ka dɔn dɛ karamɔgɔ excellence a tɛ to dɔnbali ye n'a ka dɔn dɛ anw tɛ kuma ka tɛmɛ i yɛrɛ ta kan anw tɛna foyi fɔ ka tɛmɛ i yɛrɛ ta kan awɔ an ka yɛrɛma hɔrɔnya tali kumakan laban minnu bɔra i bɔra ni kuma dɔw ye excellence i yɛrɛ ko k'i ɲɔgɔnna jeune nka est ce que i bɛ k'a fɔ minnu ɲɛna i kan bɛ minnu fana ma olu b'a dɔn ɲininkali to min bɛ sigi nin yɔrɔ in kan i nana kuma in fɔ dɛ awɔ k'a fɔ ko mali kɔnɔ ni dɔw ni minɛn bɛ don u ti doyen normal sara o doyen ninnu bɛ tɛmɛ mɔgɔ dama dama de tɛgɛ kɔnɔ maa minnu ka miliyari kan ka taa faso wagande kɔnɔ i b'a sɔrɔ a tigɛtigɛli cayalen wari min bɛna don wagande kɔnɔ a tɛ miliyɔn 1 bɔ o ɲɛdɔnnen don o tigiw dɔnnen don min an ka kɛ an b'a dɔn k'o tigiw dɔnnen don mali in kɔnɔ kɔni
hal nu to wati sega fo ngo donendo engui fora mingo o ko na masira maloya nye ko na masira sutura nye ko papier mbeba ale de bulo bi ka bi sega minge ko anye donendo uya wele bulo na kera mbenyana ira wele la koy way ka premier ministre fo no wele la wa excellency amina min fi amma fo ngo tiyedo de ngango ki ka wuli ka nyeyini amma fi ki ka dine blade amma fi kana da arabu ya la fono nga obi fi ka min do ikungolo la na tori bulo ngo na tori bulo amineto nu mi do adafe ha uye minu do adafe yu do ntugo mina adamineto de fli bulo ni ta so excellence ministry musoman no fe kele na wulila mali kono nyena sira o nyeni dine kele ika sira o nyeni parti kele ngo ika sira o nye ni hali ekibu no fe kele demisanu ni nyanje kana sira la de uyake manasa la mali kono manasa gena chugumna agengu nyini ka do musa ya gemu kama o nyini ko do manasa na ke zuzi e chugodi ka musa zuzi o nyini ko do uye jama wuli ka job ma ko ka muso min genga bo barala dom bolo tuma ko fe o yini ko do agena mun kama aye munke o yini ko do o muso do nalete ngo muso re nalete ni idu nyebala atuga fi men korode ubo ka kele kan folo ate fi men korode suno kuma dola nu bela jele betta bolo bele na ngate fi men korode nuno mago be fi mantigi ndele ibina nyedo sesa hala metoke awo kulu yelen sira kele flani nyema no ye yelen sira nyuma ye anga yelo fe no make yelen sira nyuma ye kana se no ye jamana ye de o dasi kulu kora la ka temeni ka sira ye awo mandende do ngo mandende do baba muro mine sa de undo olu tise ka nyana ma foko jege bi jiro do awo syndicat jafarinya ka bɔ k'u sigi Bamako bi a fɔ i ma jigira tigɛ i jeunesse ɲɔgɔn ninnu na sa ngo énergie syndicat ɲɛmɔgɔ taara i sigi ka débat min kɛ a fɔ i jigira ma tigɛ jeunesse ninnu na ayi o 120 bɛ kɛ bɛ nɔfɛ n'i ye e jɔ ka arabuya jɔ n'i ye jɔ ka alikaba jɔ n'i ye jɔ ka arabu kuranɛ jɔ karamɔgɔ i b'o kɔ dɔn ne ka taa a yuguyugu yɔrɔ daminɛtɔ de filɛ nin ye ni kuma mana na gɛlɛya syndicat ni muso in cɛ ko fɔ a bɛ taa kɛ ko ye min bɛ taa k'i ka juges n'i ka procureurs n'i ka magistrats ni ministres kɔnɔna fili a mana na kɛ bɔli ye ko tiɲɛni commencera ka bɔ a la o tuma jamana i yɛrɛ ka mɛn minnu ma k'i faw n'i kɔrɔw u bɛ sɔn ka ɲɔgɔn dalajɛ sa ɔ minnu ko n'olu mago b'i la i b'olu sɔrɔ u ka so minnu ko n'i mago b'olu la u b'i sɔrɔ palais la ye o minnu k'i ye avion ta ka taa bɔ olu ye o minnu k'i sen ma don maa wɛrɛ ka so n'i fa ka so da tɛ nin bɛɛ n'a ka tiɲɛ don ɔ nka n'u kɔnɔna gana k'a fɔ n'u kɔnɔna gana ka se k'a dɔn ko silamɛya de ye tiɲɛ ye olu ka tiɲɛ silamɛya de bɛ se ka Mali in dilan fɛn wɛrɛ tɛ o b'a sɔrɔ dunan ni dugulen kɔnɔna gana a kora sa o tuma o bɛɛ bɛ boli i komi i bɛ k'a ye Goodluck bila ka direction min yira a la o bɛɛ bɛ boli ka taa ye k'o ka kuma o kɔrɔ ye a ye directeur falen dɛ awɔ directeur falen na ɔ syndicat ka kuma bɛ mun yira kɛlɛ tɛ directeur ko la koyi ɔ ni kɛlɛ tɛ directeur ko la a bɛ mun ko la yala o tɛ sɔn k'a fɔ kɔni ko yɔrɔ furanna ko don o tɛ o ɔ ni kɛlɛ tɛ directeur ko la kɛlɛ bɛ yɛlɛn sanfɛ de kɛlɛ tɛ jigin dugu ma ɔ n'a tɛ directeur ko la o kuma in jaabi bɛ mun yira a k'a ka ministre bɔ yen olu ka laɲini ye kuma banna ye quoi a k'a ka ministre bɔ yen ɔ n'a ye ministre bɔ yen mun kan ka kɛ
olu syndicat de bina ministre sigi wa aw de bina dɔwɛrɛ sigi maliden kan ka ɲɔgɔn ɲininka ministre ni y'a ye a ka danaya kɔni dara kan fo ka se nin na mali bɛɛ lajɛlen mali kodɔnna bɛɛ maa kalama bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko kabi kuma jan gɛlɛya b'anw ka ɲumɛko la koyi an ka yelenko la koyi o nka gɛlɛya in a jubaju bɛ mun de la caman ye min ye bi ko isansi ko wa ɲɛma ni i balimaw ni sigiɲɔgɔnw minnu bolo tun bɛ ko la ka kɔrɔ n'u ma sɔn k'o tiɲɛ f'i ye o y'i janfa koyi karamɔgɔ bɔra n'o tiɲɛ ye k'o saba kɛnɛ kan depuis waati jan ni énergie kelen nin kɔnɔ Salamu Jalo ka dossier karamɔgɔ bɔra n'a ye k'a saba kɛnɛ kan ka salamu yira ka salamu jɛɲɔgɔn yira ka salamu baarakɛyɔrɔ yira Mali la ko ninnu de ye mɔgɔ ye minnu bɛ citerne 100 ladon énergie dépôt kɔnɔ ka 50 décharger ka bɔ ni 50 ye ka t'o feere nka n'i y'a ye u ka farin u jigi ye jo ni jo ye a mɔgɔw yira na dɛ nka n ko a fɔra ko sɛgɛsɛgɛliw kɛra ka taa ko laban yɔrɔ min na nin ko in fana bɛna taa laban yɛrɛ ka d'a kan salamu tun bɛ nin baara kɛ salamu baarakɛ ɲɔgɔn ni jɛɲɔgɔnya ni tuguɲɔgɔnya jumɛn de bɛ salamu Jalo ni alu Nuhu Jalo cɛ jamu in tɛ dɛ mais mun sira b'u cɛ alu Nuhu Jalo a ka fɛntigiya n'a ka fantanya anw tɛ kuma o kan dɛ a ka ɲuman kɛ n'a ka juguman kɛ fana an t'o nɔfɛ a bɛ se ko la n'a tɛ se ko la anw t'o nɔfɛ nka alu Nuhu Jalo Mali in kɔnɔ a jigi dalen bɛ kira de kan wa a jigi dalen b'a ka diinɛ de kan a ka morikɛ wa a ka somakɛ wa ayi a jigi dalen bɛ mɔgɔ min kan maliden t'o yira maliden na bɛɛ b'o tigi dɔn o tuma sisan ni kuma in sera ale ma ale fana bɛ nisɔndiya ale bi kɔni Mali serifu Mali kulubalilakaw Mali mɔri bɛɛ de ɲɔngirilen filɛ ne ɲɛkɔrɔ sojuru bin ye kan kɛ kira ye o tuma a yɛrɛ sɔnna ma taa Bamakɔ ko foyi tɛ se k'a ɲɛnabɔ bilen ni ne tɛ ko n ka Kasimi wele son excellence k'a fɔ a ɲɛna ko ni kɛlɛ kun ye muso kelen ko ye ko a k'o bila ko maliden ka ca ko baarakɛla ka ca a ka mɔgɔ wɛrɛ ta ale bɛ sɔrɔ ka telefɔni ta k'i wele k'i ka muso in de bila 115 fana sanfɛ jama sigilen bɛ k'i lajɛ a fɔ ninnu bɛ se k'i bagabaga k'i ka muso in bila ka bɔ baara la ɲɛma kana sɔn o ma dɛ n'o kɛra kɔni anw b'a fɔ ko an ye min kɛ ka taa kɔfɛ n'an tɛ segin ko la kɔni nin tɔ tɛ taa ɲɛ bilen dɛ a fɔ an selen fɔ nin hakɛ in na e bɛ sɔrɔ tugun ko maa ka sɔrɔ Mali in kɔnɔ k'a b'i bagabaga wari min b'u bolo n ko wari in bɛ Mali de kɔnɔ n ko Mali de ta don n ko olu yɛrɛ n'u ka wari in ye faso in de ta ye min kan ka taa faso in kun kan o kuma fɔ diɲɛ kɛnɛ bɛɛ lajɛlen kan ka faso in kɔrɔta o nunjuruw bɛ e de bolo bi e bɛ siran jɔn wɛrɛ ɲɛ tugun ngi bɛ siran jɔn ɲɛ nin kɔrɔ tɛ k'i k'i jɔ ala yala ko ye nin kɔrɔ tɛ k'i k'i jɔ ka kɛ kira ye nka nin kɔrɔ ye k'i k'i jɔ de i ka Mali lajɛ i ɲɛkɔrɔ ni min bɛ e kɔfɛ bi o bolo ka jan kojugu a lajɛ bani kana sɔn k'an janfa dɛ kana an to mande mɔri bolo dɛ ngi kana an to mande mɔri bolo dɛ kɔɲɔ faso kalifa i la ko kalifaw kana tiɲɛ i bolo k'i bolo sigi ka ɲini fɛn ɲumanw ma ka n'i bolo sigi ɲini fɛn ɲumanw ma k'an bɛɛ bali ka bɔ jugumanw na i ko minnu tɛ duwaɲɛ sara nin tajiko kuma bɛ taa laban olu de fɛ yen nɔ o b'a sɔrɔ n'i k'i bɛ minɛni kɛ n ko n'i k'i bɛ minɛni kɛ nin tajiko la n'i ma taa cɛw paro minibari kɔfɛ i k'a fɔ an ma ko nin tajiko nin n'i ye sɛgɛsɛgɛ k'a ban n ko n'i ma taa kuranɛtigi n'a ka kuranɛ bɔ minibari kɔfɛ ka taa n'a ka kuranɛ don Bamakɔkura duba kɔnɔ i k'a fɔ an ma ko wulilen bɛ min kama a fɔlen fili ɲɛna o ye n k'u bɛ min nɔfɛ a fɔlen fili ɲɛna o ye a tɛ sɔrɔ kuranɛ kɔnɔ kana hadisa wɛrɛ gɛrɛ la kerecɛnkɛ to a ka taa a ka so o t'a ɲɛ dɔn Mali de don n ko Mali de don nin si kisɛ kelen tɛ yen nɔ ko da min na
ko faso in kanu min b'e la ko o tilalen 100 ko 10 bɛ sɔrɔ a la o tɛ yen n ye miliyɔn 20 di n ye miliyɔn 100 di nin bɛɛ to yen e bɛ yɔrɔ min na bi i ɲɛ bɛ nin minnu na minibaro kɔfɛ i ɲɛ bɛ nin minnu na ka sadi fa i ye jala da minnu kana o i bilala i ka jala da minnu kana n ko cɛ tɛ ninnu na bi faso in kanu min bɛ e kasi min na ko n'i y'a tila 100 ko a 10 bɛ ninnu na ninnu si tɛ se k'a fɔ abada u da la ko faso in n ka bon ni ale kaba ye ninnu si tɛ se k'a fɔ u da la ko faso in ka bon Makan ye a ka bon Mali ye u bolo n'u y'o fɔ dɔrɔn ko Saudi a bɛ sin ka drone bila k'u kun ci ten wa o fɔlen filɛ nin ye hali kuma gɛlɛn tɛ foyi tɛ faso in sanfɛ an bolo foyi man bon ni faso in ye an tɛ foyi suya ni faso in ye n'i b'o sira kan an bɛ ɲɔgɔn fɛ an ka taa ɲɛma kana to ninnu ka foyi tiɲɛ faso in kɔnɔ i ɲɛna wa ɲɛma sɔgɔma i k'i sigi a kan ko ninnu tɛ se paga de la k'a k'i la ayi i kalifalen don bɛnbaw la fo n'i ye janfa kɛ dɛ n ko i kalifalen don bɛnbaw la fo n'i sɔnna janfa ma dɛ kana siranw ɲɛ faso nɔfɛ maakɔrɔbaya taara faso nɔfɛ jɔyɔrɔtigi taara burango taara n muso somɔgɔ ko tɛ faso nɔfɛ ɲɛma ko Tɔma Sankara taako fɔlɔ Irisi la a seginna ka na a kɛra ɲɛnama de ɲɛna dɛ ko Irisiw ka masakɛ ye fɛn kado dɔ de a muso ma u sera waga dɔrɔn a ye kado ni minɛ ka ministre de finance wele k'u ka faso fɛn ni évaluer n'a bɛ se ka feere u k'a feere ka warijɛ bila faso kɛsu kɔnɔ a ko a teriw k'a ma ko Tɔma k'i ka ko dama tɛmɛnen don a ko abada ale muso tun dɔnna ni faso in tɛ ya foyi tɛ faso ɲɛ a bila an ka taa sa n'i y'a to ninnu bolo n'u m'a dabiri an da la i b'a fɔ an ma ko tu kana to ninnu bolo dɛ ninnu tɛ se ninnu t'a ɲɛdɔn a ɲɛdɔnbaga ni ninnu ma deli ka ɲɔgɔn ye wa a ɲɛ yɛrɛ tɛ ninnu bolo pewu kana siga la dɛ n ko kɛlɛ in bɛ sanfɛ de n ko kɛlɛ in bɛ sanfɛ tabaratigi ni kɔbɔ i kɛ cɛ tɛ wa an b'a dɔn n ko an b'a dɔn bɛnkan dɔw bɛ yen u yɛrɛ m'o bolo nɔ bila cogo si la o tɛ se ka ɲɛfɔ ko ka Angleterre wura kɛ n'o ko k'a da yɔrɔ min na dɔrɔn ko ala diɲɛ ala kura kumana u yɛrɛ m'o sɔn o ma o n k'u ma sɔn o ma karamɔgɔ o t'olu bolo bani an bɛ se k'an mago ɲɛ ka tɛmɛ o kɛrɛfɛ cogo min Baba Moro ka fɛɛrɛ tun don dɛ fɛɛrɛ in sira de filɛ nin ye nka Baba Moro ɲinɛna min kɔ olu de y'a dabiri a da la awɔ e bɛ ka ji kɛ yiri min ju fɛ dɔ bɛ ka ɲini k'o tigɛ ni jele ye maa filaw tɛ koyi u bɛ y'u fili kɔrɔ n k'u bɛ y'u fili kɔrɔ i ɲɛ b'u la i ka ministrew ɲɛ b'u la i ka jugew ɲɛ b'u la n'i ka avocat ɲɛ b'u la i ka kalandenw doctoratigiw ni diplômetigiw bɛɛ de ɲɛ b'u la nka bɛɛ de sirannen don i mana da min na sɔgɔma wula fɛ n'i m'o sɔrɔ dɔ ka dulokiba jukɔrɔ i b'o sɔrɔ dɔ ka tominan daminɛ na tiɲɛ o fasoden bɛ olu bɛ yɛlɛma waati jumɛn olu bɛ yɛlɛma fɛ waati jumɛn olu bɛ ka mun de kɛ yɛlɛma ye yɛlɛma bɛ kɛ cogo di n ko yɛlɛma bɛ kɛ cogo di ɲɛma an tɛ ɛndi lɔjɛ sa n ko an tɛ ɛndi lɔjɛ n ko dɔ bɛ na faso in fana bɛna a tɔnɔ bɔ i komi ɛndi y'a ta tɔnɔ bɔ cogo min na awɔ guerre mondiale banna jifu de ye nanbara dilan diɲɛ kɔnɔ k'a yira diɲɛ bɛɛ la k'olu de ka maa sata cɛyara ja ɛndiyɛnw ka maa sata ka cɛw ta ye siɲɛ 14 nka se tun tɛ ɛndiyɛnw ye jifu ye o wariba minɛ diɲɛ kun kan u k'u ka jamana taa ɲɛ k'u ka dɔnni wuli k'a jɔ bɛɛ lajɛlen sigilen ɲɛna karamɔgɔkɛ bɛ kule la minibaro kɔfɛ a ka wari bɛ ka taa da fɛ awɔ a t'a kalama o n ko a t'a dɔn i bɛ ka taa avion min na n ko avion dilan société bɛ taxi sara diɲɛ yɔrɔ min na n ko wari in de tun bɛ ka ta k'a di jifuw ma karamɔgɔ a tɛ ninnu to yen an ka taa e bɛ mun de sara ninnu na fasoko la nin y'an karamɔgɔ ye Sokolonga Jata Tɔma k'i mɔmuso ko k'a ta de d'a ma o don a tɛ arabu kuranɛ dɔn a tɛ arabu ka ala dɔ fewu Sogolon wulila k'i jɔ a ka bulon la a ko sungun mari mande ma gale i ye bɛɛ sɔn mande i ye bɛɛ ta d'i ma a bɛrɛma ta koyi a bɛ se min kɔrɔ min bɛ s'a kɔrɔ o tuma ne fana n bolo wulilen filɛ i ye mande dɛ i tɛ n ta di yan wa a ta o kama
ne ko mɔmuso nɔfɛ de ngo ama mɛ o ngo ni ko tu a bɛɛ kɔnɔna dibile do kana bamanan ɲini ye n tɛ dibira fɛn dɔ ngo ne bɛ mun nɔfɛ n'u ko ta yɔrɔ yɔrɔ ngo an b'an ta de nɔfɛ o kuma bamankɛ b'a ta de nɔfɛ an ka yɛlɛ ngo an ka yɛlɛ an bɛ fɔ mali palais de kɔnɔ bi koyi awɔ ayi ka kuma bonya kɔnɔ ka kuma fanga bonyani kɔnɔ ka kuma jamanadenw bonya kɔnɔ ka kuma an kan kelen mɛ ɲɔgɔnw bonya kɔnɔ a ka dɔn ko nkalon de dara an na kabi sɔgɔmada fɛ fo ka tile gan u kana to su ka ko n'o nkalon ye dɛ n'a kora n'o nkalon ye ayi ko an ye ɲɛgɛnɛ kɛ ka bo ko awɔ kasa dɔ de bɔra a la nka dɔ wɛrɛ nana k'a tɛ se ka taa ten o tɛ se k'a ɲɛnabɔ an ko ninnu ka diinɛ de dilan ka bɛn faso ma cogo o cogo u ko k'u tɛ se k'a ɲɛnabɔ wa u hakili tɛ minnu na janfanci minnu bɛ bɔ kɔrɔ fɛ n ko janfanci belebeleba ninnu a bɛ minnu yɛrɛ la dɛ dibira bolo ninnu n'u bɛ don e bolo k'u bɛ don ni mun ye marifa wa u tɛ sɔn o ma abada u b'a dɔn k'a fɔ ko ni marifa dilan don an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na yan an tɛ se olu la sanfɛ an tɛ se olu la duguma u bɛ marifa da n ko u b'a bɛɛ lajɛlen da u bɛ fɛɛrɛ jumɛn dilan u bɛ bomosiw bila awɔ ka mun ta ka fara o kan u bɛ kuranɛ ta u bɛ don minibariw kɔfɛ u bɛ mali ɲini k'a dɔn ka mali kira dɔn ka taa don kira kan k'a bila fɛn na fɛn min kɛli n'i y'a to kira ta la jamanadenw bɛna jigin la wa n'i y'a to jamanadenw ta la jamana ka kɔrɔta b'o de la jamana ka yiriwa de b'o de la n'u y'a tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ cogo o cogo an ba ye n'u to ɲɔgɔn na ni min ka sitɛrinin taara a kun fɛ bi min bila ka dɔ du san dɔgɔnin mɛnna sunyani na a minɛna ten an k'a to ten n ko ni min ka eremɔruku minɛna sen fɛ n ko n dɔgɔnin i ye caman sɔrɔ sa cɛ a t'a ɲɛɲini miliyɔn tan miliyɔn mugan a bɛ k'o bisinɛsiw ta kalo kɔnɔ mali la anw bɛ sabakajɛ la arabuw ni sinuwaw ni tubabuw ni ɲɔgɔn cɛ nɛnɛ bilen la siyɔrɔ jugu ni masa nɛni bɛɛ lajɛlen kun k'o bila ka taa jamana kɔnɔ ko jamana min kanu banna o wariw dontɔ takisininw bɛ sara banki ye koyi wa wari ninnu bɛ taa di an ka maakɔrɔ minnu ma a bɛ di u ma k'u ka fura min san a bɛ di u ma k'u ka balo min san a bɛ di u ma k'u ka sabara ni fɛɛrɛbɔ min san o fɛɛrɛbɔ fana dontɔ jamana kɔnɔ dɔɔnin min minɛra koyi o bɛ taa bila wagande min kɔnɔ dɛ wa i kana sira dɛ sunguruba sotigi fana ka sunguruba takisi bɛ taa bila wagande kelen de kɔnɔ n ko karamɔgɔkɛ tɛ yɔrɔ min kalama dulɔ dilanna fana ka dulɔ takisi bɛ taa bila arabe kelen de kɔnɔ nka e y'a ye o kuranɛ kɔnɔ e y'a mɛn u da cogo jumɛn na k'a fɔ ko k'u sɔnna a ma ko wagande wari ko haramu don manden karamɔgɔw kan a bɛɛ bɛ girin n'a nɔfɛ ni faama y'a di ko faama de y'a di ɔ faama ka sɛnɛkɛ wari tɛ koyi foroba wari de don i t'a bɛɛ bɔ yɔrɔ ɲini i k'a dɔn o de kama an ko ninnu balo ye kunkurunin ni jamajan ni surumani ye n'an ma ninnu to yen nɔ karima don dɛ n'a taatɔ maa k'i la i segintɔ b'a k'a la o tuma an ka taa karamɔgɔ a fɔra an ye kabi kuma jan ko ninnu tɛ se faso in kanu tɛ ninnu na faso in hinɛ tɛ ninnu na u b'a fɔ o de ɲɛna ko k'olu delila ka hinɛ faso in na k'olu delila ka makari faso in na faya tɛ dɛ mɔkɛya tɛ mɔmusoya tɛ n'i y'u na anw sigi ɲɛ ni ɲɛ n'u y'a fɔ n'an m'u tere don i da ɲɛna i n'a fɔ an ma ko tuu faso hinɛ b'a la ani musa sera ɲɔgɔn ma mun kama 84 kaba dɔɔnin tɛ ma jɔn ka eremɔruku sara tun ka ca ni bɛɛ ta ye bamakɔ eremɔruku tigi kɔrɔw ɲininka waati la 84 ko société kaba donitɔ kana mali la ko jɔn de ka eremɔruku sara tun ka ca ni bɛɛ ta ye dɛ n ko ni musa sera ɲɔgɔn ma ya dɛ nka ɛya o bɛ kɛ don min na o y'a sɔrɔ manasa bɛ jɔda jumɛn na manasa tɔnɔ min na cogo di manasa ka kɛlɛ daminɛna yan dɛ karamɔgɔ maa bɛ siranko dɔ ye k'i k'a dɔn i ka dɔnni ni i ka miiri bɛ dan yɔrɔ min na dɛ a dɔn fana k'o ye dɔ ta daminɛ yɔrɔ de ye anw b'a dɔn k'e b'a ɲɛ dɔn ka tɛmɛ anw kan anw b'a dɔn hali n'anw yɛlɛla ka taa an jɔ fo kulu sanfɛ sebeja sanfɛ e b'i to duguma kuluba ka min ye anw t'o ye nka karamɔgɔ an bɛ min f'i ɲɛna n'i ye ninnu hinɛ minɛ n'i maloyara ninnu ma
fɛgɛn cogo tɛ ninnu nɔ maa ni ninnu tɛ se ka jɛ ka faso in baara ɲɔgɔn fɛ mɔrɔ ye min f'u ɲɛna n'a ma bɛn ma n'u ye mɔrɔ kɛlɛ k'u ka faso de ni jamana bɔ ɲɔgɔn na awɔ k'u ka faso ani diinɛ k'u k'o de bɔ ɲɔgɔn na u ko k'o de tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na mɔrɔw y'o min fara yɛlɛko kan u y'o de kɛ mɔrɔw kɛlɛkun ye dɛ o tuma an sera a ma tuguni dɛ karamɔgɔ ko fo ka jamana ni diinɛ de bɔ ɲɔgɔn na awɔ wa a ka dɔn ko diinɛ de bɛ jamana kɔnɔ nka jamana tɛ diinɛ kɔnɔ o misaliw bɛɛ surumani ye jɔn ye mɔgɔ i bi sɔrɔ ni jamanadenya ye ka kodɔn ni jamanadenya ye ka kɔrɔbaya ni jamanadenya ye o jamanadenya ni i bi kɔrɔbaya o de kɔnɔ ka diinɛ dɔn ka don diinɛ na ka kɛ diinɛ fɛ wa n'a ka di ye fana i bi bɔ diinɛ na i komi anw n'a ɲɔgɔnna caman ka to ni jamanadenya ye ka sa n'i ka jamanadenya ye o tuma jamana de ka bon ni diinɛ ye fɔcogo wɛrɛ t'a la anw bolo ka tɛmɛ nin kan o y'a tɔɲa ye n ko y'o tɔɲa ye o tuma an jɛlen bɛ min na o jamana in de don k'an k'o de jamana in bonya maa si kana fɔ o jamana in kɔnɔ k'i tɛ dɔ dɛmɛ ka di dɔ ma ayi n'i bi sariya kan i bi jamana de kun kan i tɛ yen nɔ ko diinɛ ko i tɛ yen ko parti ko karamɔgɔ a tɛ ninnu lajɛ dugu ma ye n ko a tɛ ninnu lajɛ dugu ma yen nɔ e ko k'i taara yɔrɔ jan nburetura boli don dɛ n ko nburetura boli don siga kɔni tɛ min na a tɛ se ka kɛ ni dulokiba ye cogo si la n ko a tɛ se ka kɛ ni disamugu ye cogo si la kɔlɔsi wa burejuru b'o tigɛ ka tɛmɛ n'a yɛrɛ ye o tuma nburetura boli don an ka taa ne yɛrɛ ka hamadi ne ka bubu filɛ arda galo amina galo kunju gordo galo gorko ñamata gacci galo a ko a ma siran a ma ngalo tigɛ a ma wali muso ɲini a ma maa janfa a ma deli ka don namara kora wa ale bubu ma n'i kɔ don dugu kɔnɔ ale t'i kɔ filɛ o y'o kɛ yaada kuma ye a ko yaada kuma tɛ dɛ mɔgɔ siranbagatɔ de b'a kɔ filɛ kɛ ko ale t'i kɔ filɛ dɛ bubu an ka taa ka bɔ bubu an ka taa ni nin ma cɛ o cɛ fa kana foyi d'o ma o t'o fa bilen n ko min b'i bolo n'a ma cɛ o cɛ fa hɔrɔnya kɔnɔ danbe kɔnɔ i kana o sɔn foyi la manden o tɛn'o fa karamɔgɔ an ka taa an ka taa ko in bɛ cogo min na ko in bɛ dakun min na n m'a f'i ye nburetura boli don o tuma hadisa filɛ i kɔrɔ n ko hadisa filɛ i kɔrɔ n'i sera dugu kɔnɔ don o don i k'a ɲɛɲini nka s'a ɲɛɲini ko la dɛ dugu kabilatigiba dɔw mɔkɛ de don wa dugu setigiba dɔw de mɔkɛ don i b'a dɔn an ka dugu kɔnɔ nburetu de ka ca an ka dugu kaburu don la an ka bamanan sogola kaburu don nburetu de ka ca yen komi dugu in ye komi kaburu don 3 ni 4 ɲɔgɔn na ko mɔgɔkɔrɔba dɔ de sara su fɛ u taara o su don na o y'a sɔrɔ tiɲɛ dɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ ka bɛn an k'o mɔgɔkɔrɔba ninnu k'o waati tiɲɛ ma ko n'a taara su don kaburu don na ko n'a bɛna k'i t'i kɔfilɛ ko n'i y'i kɔfilɛ k'i b'a tigi sigilen kaburu kan ko n'a y'i wele dɔrɔn k'i tɛ se ka yɛlɛma bilen o donna denmisɛnninw kunkolo la ka kɔkɔ n'o ye fo olu fana nana cɛkɔrɔbayara n'o ye la o cɛkɔrɔba dɔw de tile filɛ nin ye quoi olu taara kaburu don na k'a fɔ olu taara kaburu don na ka taa su de don dulokiba tun bɛ cɛkɔrɔba in na ko o taatɔ o tuma nbureɲaga de filɛ ka bala ale ka dulokiba la wa ale y'i tufa ka taa ɲɛfɛ k'a fɔ ale y'i tufa ka taa ɲɛfɛ nbure y'ale sama ka na ale y'i tufa ka taa i yɛrɛ bɛ nbure dɔn yirijalan don nbure y'ale sama ka na ale y'i cɛ ka bɔ dulokiba la ko ne kelen tɛ dɛ o ko k'a ma bɛn tu kɔnɔ ye dɛ kana baro kɛ bɛɛ ye dugu kɔnɔ dɛ nka o ko k'a su k'a ma diya ye dɛ dɔw ko badiri mɛlɛkɛw ka npamuru y'olu jɛ a bɛɛ taara ka dulokiba to dulokiba ninnu ta yɔrɔ ma kɛ bɛɛ ɲɛna dɛ o tuma cɛkɔrɔba an ka taa aw minnu bɛ a lase yɔrɔ jan aw minnu b'a fara ɲɔgɔn kan ka tɛntɛn ka kungun ni ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na a y'a fɔ ninnu ye ko muso kɛlɛ min wulilen don k'u ka sira nin ye i komi u bɛ ka sira k'u fa ka kɛlɛ ɲɛ cogo min na dɛ ka d'a kan
olu ye k'a ye de ko kufa ye an maliden ɲɔgɔn de ye a ma ko dɔ de faamu a tɛ ko dɔ de ɲɛdɔn karamɔgɔ bolo k'a bɛ ka min ɲɛɲini o tɛ koyi arabu ala y'a bila min na a bɛ k'o de kɛ n'u k'i ma ko tiɲɛ tɛ aw k'u ɲininka bani ko abubakar y'a kɛ mun kama kira salen kɔ n'u k'a ma ko tiɲɛ tɛ aw k'u ɲininka ko umaru y'a kɛ mun kama kira salen kɔ n'u k'a ma ko tiɲɛ tɛ aw k'u ɲininka ko usumana su ye tile 40 wa tile joli k'a ka so fo k'a toli mun de kosɔn dɔɔni wɛrɛ tɛ koyi usumani ye fɛn de lamaga ala ma se ka min lamaga ka d'a kan ko kira ka kiraya la kira tun bɛ jɔ de ani bɛɛ bɛ jɔ aran kelen na ka seli kira salen kɔfɛ an t'a sa cogo nɔfɛ dɛ nka abubakar nana o cogo la nbamurutigi y'i teliya fo ka gɛrɛ aran fɔlɔ la ka muru don abubakar kɔnɔ o taara umar nana o cogo la o labanna cogo min na o ɲɛdɔnnen don ɔ kalifa sera usumana ma usumana balimaw ye jagokɛlaw de ye olu bɔlen bɛ yɔrɔ wɛrɛ ka na olu k'i tɛ keguya ni tɔ ninnu ye ko n bɛ mun kɛ k'i bɛ bɔ jama ɲɛfɛ i bɛ t'i jɔ ɲɛfɛ sendanya dama dama i b'i ka danamɔgɔ cɛganaw ɲini ka d'a kan si dalen tɛ ala in na bɛɛ dalen b'a mɔgɔ ɲɔgɔn dɔ de la o tuma i bɛna olu jɔ i kɔfɛ ni cɛ o cɛ k'a bɛ girin ka bɔ olu la dɔrɔn nbamuru k'o ta nbamuru ni dulokiba ka seli ɲɔgɔn fɛ usumani k'o fɛɛrɛ ka ɲɛ o ye usumani bɛlɛ misiri la ka dɛsɛ k'a bɛlɛ misiri la ka dɛsɛ ka ala deli a nɔfɛ ka wurudi gɛlɛnw k'a ye a ma ɲɛ u taara sɔrɔ a ka so ale kun tigɛra cogo di fo k'a kun sɛmɛ seri ka kɛ misiri kogo la kalifa tan ni naani na o kun cira Egypte discours banna yɛrɛ ninnu ma dabila u t'a dabila ayi n'a ye ninnu to yen k'u n'a ɲɛ fasoden kelen ye ninnu bolo fɛn min ka bon n'u faso ye u y'a ɲɛfɔ a ye dɛ a tulo b'a la dɛ wa o de y'u ka tiɲɛ ye awɔ n'a ko k'a b'u wele k'u ɲininka o la u bɛ fɛn wuli a da la nk'u bɛ fɛn wuli a da la aw b'o tiɲɛ dɔn aw b'a dɔn k'anw b'a dɔn k'aw b'o tiɲɛ dɔn a y'olu to yen nɔ a ye cɛkɔrɔba ninnu lajɛ an ka taa so. Son excellence n'i ye cɛkɔrɔba ninnu fara ɲɔgɔn kan ne ko i tɛ kɛ i fa dɔ ye wa son excellence président Mathieu Kérékou cɛ min ye Mali kanu ka kɛ Mali fɛ ka sɔn k'a ka jamanadenw bila kunbalan na en 78 ka tiɲɛni nasugu bɛɛ lajɛlen k'u la a sɔrɔla Mali de nɔfɛ n'i taara Bɛnɛ don o don t'i ɲɛ da cɛkɔrɔba in sɛlɛ kan dɛ a kɛra Mali fɛ Mathieu Kérékou kelen sɔrɔla min nɔfɛ a bɛɛ b'a tiɲɛ dɔn dɛ loya ka réunion min kɛra en 78 o y'a sɔrɔ 76 kungɔba de kɛra Mali la i komi min ɲɔgɔnna kɛra 84 donc o sana yɛlɛma filanan Musa taara réunion kɛyɔrɔ la Musa wulila ko k'a dɛmɛ de an tɛna don o bɛɛ la nin yɔrɔ in na yan bɛɛ b'o ɲɛdɔn ɔ ko Bongo fana wulila ko ni Musa ka dɛmɛ ɲini kun ye k'a fɔ ko ji tɛna a ka jamana kan n'o de kɛra cɛbakɔrɔ bɔkun ye ka bɔ ni faso ye ka yaala ko ji bɛ ka tiɲɛni kɛ ale fana ka jamana kan k'u k'ale fana dɛmɛ ko Kérékou ko Bongo ko manamanakan de dabila n'u b'u sɛbɛnna kuma na ko Bongo ko dabila Bongo girinna ka tabali gosi ko Kérékou kana ale dɔgɔya dɛ c'est vrai qu'il est général ale bɛ militaire bɛɛ bonya mais o bɛɛ ye président de o bɛ président ya kuma na Kérékou ko ah bon ko Bongo ko ne ni cɛ k'i bɛ tabali gosi loya kɛnɛ kan a ko Bongo n'i dalen b'a la k'i ye cɛ ye i ye si min komi ne k'i bolo min kɔrɔtalen don k'a tɛ tabali kan ko ni min kɛ fali ye k'i labɔ loya kɛnɛ kan sisan a y'a ka siya tɔgɔ fɔ ko n'i y'a mɛn Bɛnɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'i k'a minɛ k'a kɛ fali y'i bolo ko ne de ko tɛ n'i ma sɔn a d'a kan Bongo siranna k'a bolo jigin nka a y'a sara ni min ye Bɛnɛnaw la a y'a ɲɛɲini k'a dɔn en 78 Gabon a kɛra minnu nɔfɛ u t'a kalama a tɛ sɔrɔ u ka kuranɛ kɔnɔ o kama an ko a ma n ko tiɲɛ bɛɛ ma sɛbɛnni bɛɛ tɛ tiɲɛ a y'u ɲɛɲini a k'u dɔn ɔ Musa b'o o boliboli ni o faso dama ɲini na waati min na faso kumabɔli ɲɛɲini na janfakɛlaw ye janfa kɔlɔn sen Musa kɔfɛ o voyage kelen na janfa kɔlɔn de senna Musa kɔfɛ o kama ɲɛma n'u y'i bɛlɛn a bɛ k'i kɔnɔ k'u ɲinɛnen de ye kɔ u b'i ɲini i ka dilan jukɔrɔ u b'i ɲini i ka armoire kɔrɔ u bɛ sɔn k'i ɲini hali selidɛbɛ kan koyi n'u m'i sɔrɔ yen si la u b'i nɛgɛ ka gɛrɛ f'u ka ala yɛrɛ la ɲɛma i kɔlɔsi u ka ala kɛrɛfɛ dɛ i b'u ka ala ka kan mɛn n'i bɛ ala ka kan mɛn kɔni o komi i bɛ kira ta mɛn tuma dɔ la i b'a sɔrɔ i bɛ ala fana ta mɛn n'u y'i nɛgɛ ka gɛrɛ u ka ala la i kana sigara fɛ u ka ala tɛna ɲuman k'i la kana sɔn i n'u ka ala ka gɛrɛ ɲɔgɔn na dɛ
u bɛ fɛ k'i taa yɔrɔ min na ala yɛrɛ ka duba kɔnɔ yen nɔ i kana sɔn ka taa dɛ n'i taara yen nɔ ɲɛma o kɔnɔ an b'a fɔ k'i bɔra bɛnbaw ka kalifa kɔnɔ dɛ olu ye min kɛ bɛnbaw la a dɔnnen don awɔ i k'i hakɛ to a fɔcogo la o y'an bɛnbaw kɔbɔ ka t'u sigi sugu fɛ yɔrɔ i b'a fɔ bi n'i taara jɔrɔn sugu la baw ni misiw sirilen bɛ cogo min na dɛ e k'i miiri k'o de kɛlen filɛ wolofinden ni nbogi sigilen ye sugu fɛ ba in kɔnɔ bani e k'i sigi k'o lɔyɛ bani n ko ninnu kelenw de y'a kan na wa ka b'o kuma u ma kan na n'u dɔwɛrɛ dɛ u k'u ka ala de y'u yamaruya u k'u kan na an t'olu ka ala dɔn ka taa ɲininka n'an ye mun k'a la a y'u bila ka nin kan na ka bɛn mun de ma ne k'i miiri ɲɔgɔnna kamalenkɔrɔ pantɔ la ka bɔ bato kɔnɔ dimi fɛ k'a fili kuwaji la olu tɛmɛ ni 20 bɛ kuwaji ju la yen nɔ cɛbakɔrɔw ni mɔnɛ dara nka u yelen pannen ka bɔ ng'olu yelen pannen bi k'a fɔ ko nin kɛra olu la faso min nɔfɛ faso in ka bɔ ka yira diɲɛ na sa an yɛrɛ ye mun ye an yɛrɛ k'an yɛrɛ fɔ sa an kana sɔn bilen k'an yɛrɛ to maa si bolo maa si t'an dɔn ka tɛmɛ an yɛrɛ kan yɛrɛ fɔ waati sera dɛ yɛrɛ yira waati sera dɛ yɛrɛ kumakara waati sera dɛ o tuma a b'aw de bolo bi a bɛ se ka mun kɛ diɲɛ k'a ye dɛ diɲɛ sigilen bɛ k'a lajɛ filɛ ɲuman wɛrɛ bɛ muso cɛ ɲuman na n'a cɛ kelen tɛ e ɲɛma aw ka Cameroun lajɛ bi sa aw ka Gabon lajɛ sa a y'a kun kɔrɔta aw ka wolofindenw lajɛ u bɛ ka aw majamu bi cogo min na fo an bɛɛ nisɔndiyara fo an bɛɛ wasara fo ka jamana in kanu tɔ k'an bolo sa fa yan nɔ cɛ a fɔ aw bɛ sɔn aw kɛlen kɔ ka belebelew kɛɲɛ ka ala yɛrɛ kɛɲɛ koyi nka kana dɛsɛ ala ka cidenw de la faso in kɔnɔ cɛ kɛlɛ t'o dakun na bilen dɛ ninnu bɛ ka kuma ninnu tɛ paga ye n'a mɔgɔninfin ɲɔgɔn tɛ ala ta k'a fɔ a bɛ ka bɔ min yɛrɛ da o yɛrɛ bolo ale de ye ala ye o minɛ i k'o da fara i k'a lajɛ ni ala bɛna dɔ wɛrɛ fɔ bilen n'i k'o minɛ i k'o da fara i k'a lajɛ ko ni ala bɛ dɔ wɛrɛ fɔ aw mana a dɔn cogo o cogo aw tɛna a dɔn ka tɛmɛ a tigiw kan a tigiw de ko awɔ Israël premier ministre ni Égypte président en 78 kilo la olu de ko hey a bɛnbaw ye jɔnya kɛ yan o a bɛnbaw ma jɔnya kɛ yan o yahudi a bɛ min dɔn a ka sigi o kan a k'o dɔnna kari nin ko in tiɲɛ a b'a ka sɛbɛnfɛnw de kɔnɔ i komi a b'anw ka sɛbɛnfɛnw kɔnɔ cogo min wa tiɲɛ dan ye sɛbɛnfɛn ninnu kɔnɔna ye dɛ n'an bɔra a kɔ kan diɲɛ dɔnni bɛɛ lajɛlen b'anw ka jamana kɔrɔ la bi nɔ ka tɔkɔrɔw woloma u ma aw bɛnba kolo kelen ye a ka bɛn a ka kumada fɔlen nin ma donc o y'a yira anw na ko aw ma paga jɔnya kɛ yan pyramide bɛ jɔ don min a kelen sen ma se a jɛman koloma ye yan nɔ o tuma an k'o tiɲɛ to o tiɲɛtigi bolo n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ o fɛ yen don min an na t'o ɲɛnabɔ nka kɛnɛ kan yan n'a k'a b'a kɛ tiɲɛ ye n'an ma maloya anw tɛ maloya an bɛɛ ka bɔ ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna kɛlɛ banna ye discours banna ye an y'o filimu datugu ye pewu o kama an ko an ka firawunaw u yɛrɛ ko minnu ma firawunaw hali n'u m'u tɔgɔ jɛ dɔn dɛ u bɛ bonya a jara mɔgɔ min ye wolofinɛ ye u bɛ bonya a ma ja mɔgɔ min ye manden k'u bɛ bonya fo ka bonya bali ɲɛ bɔ u fɛ u bɛ bonya kɛnɛ kan yan nɔ maa tɛ ka bonya o kan olu y'a kɛ de ka taa k'u nɔjɛ de to u m'u kunsigi jɛ yira maa la a filɛ kɛnɛ kan bɛɛ ɲɛ b'a la bi a ye bɔ an ka kɛlɛ ŋanaw fo kɔrɔlenw kɔni ka kuraw kɛ k'u kɔfilɛ ka sini taw ɲɛ sigi an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogo min na sinon bi ma ninnu bila an da la dɛ bi ma ninnu bila an kan dɛ ninnu ye ko bɛɛ k'anw kan yan nɔ k'u baw suɲɛ n'an baw ye kɛnɛ ka diyagoya la k'u faw suɲɛ n'an faw ye u da la kɛnɛ ka diyagoya la k'olu de bila anw ye k'anw de kɛ faso ɲamankandenw ye k'anw de kɛ faso jahanamadenw ye ka bɛn an ka bolokolonya ma ninnu ye anw kɛ fɛn bɛɛ ye yan anw yɛrɛ tun hakili la n ko maa tɛna se ka na min b'anw bɔ ninnu bolo dɛ n'a ma ɲa ko kuma nana k'o tiɲɛtigiya i komi indiyɛnw ka mɔgɔw minɛnen kɔfɛ indiyɛn masakɛ min nana indi wuli k'a jɔ kɔsa in na ka sanumuguba in ye ka indi wuli k'a jɔ ala ma bɔ ni dɔwɛrɛ ye ala ko he an tɛ keguyaba anglɛw nana an mara yan nɔ n ka cɛ min ko n ka dunun ka di n ka bala ka di u y'an bɛɛ don daba fɛ ka bɛɛ bɔ daba fɛ yan nɔ n ka cɛw misi ye n ka ala ye o saga ye n ka ala ye o n ka ala yɛrɛ bɛ fɔ sanfɛ o anglɛw donna an bɛɛ kan yan hali u donna arabuw yɛrɛ kan o kɛcogo kelen na nka a ko ale ye sɔmi dɔ de sɔrɔ anglɛw ka mara kɔnɔ min tɛna sɔrɔ aw ka kuranɛ kɔnɔ min tɛ sɔrɔ bibili kɔnɔ a ko o ye jumɛn ye a ko anglɛw nalen yan anglɛw ka cɛta fanba u y'a ka an ka silamɛmɔgɔw de la
o kuma anglaw ka mara kono anglaw ye doni do de soronga jamana kono ya ka foko silamela mo de mo ye mo munu manipuler kadi ka bla u yɛrɛ faso la ou bien ka bla kɛlɛ la wa o kuma ale ye sɔmi sɔrɔ fɛ silamɛ ko ni ale y'a faamu ko bolo wɛrɛ b'a la ani bolo min bɛ ka fɔ mɔgɔw ɲɛna k'o tɛ kelen ye an k'a bɔ an fɛ an k'an yɛrɛ ta ta a y'a yɛrɛ ta ta a filɛ k'a tɔnɔbɔ bi dɛ wa don min na an fana b'o misali ta k'u fana y'a ka galiw na sini hali a mɛtɔ tɛ yɛrɛ n'i y'a ye ko tubabuw y'u sen don arabuw ka wari b'u kɔnɔ o u ma manipuler ni dɔwɛrɛ ye o u ma manipuler k'u ye kalan min kɛ aw m'o kɛ o u ma manipuler k'u ye militaire ye ka tɛmɛ aw kan o u ma manipuler k'u bɛ ala dɔn ka tɛmɛ aw kan nka u manipuler la ka ala ka tiɲɛ de yir'u la k'u k'o de labaara k'u fana ka jɛ yan kɔ ala y'a fɔ cogo min k'u jigi da yɔrɔ wɛrɛ kan ɔ ɲɛmɔgɔ ninnu kɔni bɛ min na diɲɛ kɔnɔ aw b'o kalama anw b'a dɔn k'aw b'o kalama wa tiɲɛ ye o ye kabi kunu a tiɲɛ ye o ye bi wa hali sini a tiɲɛ ye o ye wa hali minnu bɛ ɲɛ kɔrɔ olu yɛrɛ ka tiɲɛ ye o ye sen nata a kana da maa la ko jama b'i kɔ dɛ a kana girigiri maa si ka sen na a ye min kɛ an ka jɛ ka o yafa ɲini nka a kana giri mɔgɔw kan dɛ a nunjuru b'aw de bolo a kana sira maa si ɲɛ faso nin kɔnɔ faso ko la a kana sira maa si ɲɛ n'a sirara maa ɲɛ a kana sigara bagamuru bɛ sɔn ka kɔ dɔn an na dɛ a kana siga o la dɛ a kana sira maa si ɲɛ minnu y'a kɛ babamuru la olu de bɛ yen minnu y'a kɛ musa la olu de bɛ yen minnu y'a kɛ tuma nin na olu de bɛ yen minnu y'a kɛ saganogo la n ko mɔgɔ kelenw de bɛ siyɛnni kan u ma taa filimu ma falen filimu kelen de don a bɛ ka taa de a bɛɛ ɲɛ b'a la u b'a fɔ yan fɛ ko k'u ye ɲɔgɔn fa nɛni sini i bɛ t'u ye ko bɛɛ bɛ bɛn diinɛ kɔnɔ u b'a fɔ yan fɛ k'u ye ɲɔgɔn nɛni sini i bɛ t'u ye k'o bɛ bɛn o kan ka bɛɛ kɛ n k'u bɛ ala min yɛrɛ nɔfɛ ala ɲɛ nɛni kɛ olu bɛ se k'a fɔ ko nɛni olu cɛ kojugu ye ninnu ka nasɔngɔ ɲini nɔfɛ ninnu ka miliyɔn nasɔngɔ nɔfɛ ninnu ka muso jɛman nɔfɛ ninnu ka sirifu muso nɔfɛ faso in tɛ dɛ hali n'i ye luwɛsi tile d'u ma o b'a di arabuw ma ka wari minɛ a kana sigi o la so wari dɔɔnin bɛ sɔrɔ nin bɛɛ kɔnɔ a kana maa bɔ maa na dɛ bɛɛ n'a ta minɛ fɛɛrɛ don i ka cɛkɔrɔba awɔ n k'i ka cɛkɔrɔba yɛrɛ min tɔgɔ tɛ se k'a fɔ dɛ n ko min tɔgɔ tɛ se k'a fɔ e k'ale ka da lajɛ n'i sera ka da la dakun in lajɛ bani an bɛ min yɛrɛ la sisan dɛ janjo min yɛrɛ b'i rɔ sisan o janjo in yɛrɛ de ko don énergie ko ɲume ko kɔni mali taji énergie taji ko ɔ a sen kɛ n'i bɔra ale fɛ yen nɔ e ka taa salamu jalo ka so ta i tɛmɛtɔ ka nun jalo wele alu nun jalo wele fɛ dɛ a ka s'i fa ma ne ko nin denmisɛnnin ninnu i bɛ se ka tiɲɛ fɔ an ɲɛna k'i maa si bolo t'i bolo a la wa i tɛ maa si dɔn a na wa maa si jigi sɛmɛnen t'i la wa ka d'a kan an bɛna bɛɛ bugɔ bere ta awɔ an bɛna bɛɛ bugɔ bere ta n'i y'a ye busa ma se fɛn o fɛn ma an yɛrɛ de dalen b'a la k'o sen tɛ ko la nka yanni an k'a daminɛ fɔlɔ a ye jɛ an k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ aw de y'an masaw ye aw de ye jamana maakɔrɔbaw ye maa si t'a la ko min ye aw ka bololamaa ye wa i komi min ka mɔrikɛ ye aw ye quoi min bɛ taa dugawu minɛ aw fɛ quoi minnu ye aw ye dɔrɔn k'aw ka numéro de tɛ manqué fewu o tɛ ta réception na ala yɛrɛ b'o ta a ka masaya kɔnɔ batini kɔnɔ ɔ olu dama dama minnu b'a ko kɔnɔ maa taara ko tɛmɛsira dɔ b'aw ni minnu cɛ wa jɔlɔkɔ b'a ni minnu cɛ yanni an kana bere ta n'u y'u ka maa jate ka bɔ a la n'a ma yafa maa tɔ ma an n'a fɔ a ma ko tuu a bɛɛ y'u ka maa an ninnu de ka teli ne t'u nɔ dɔn dɛ nka u ka teli de u filɛ ka kɛlɛ de yɛlɛ sanfɛ a bolo ni n k'u filɛ ka kɛlɛ de yɛlɛ sanfɛ a bolo ni jɛɲɔgɔn tubabuw tɛ nin kɛlɛ ɲɛdɔn dɛ n ko jɛɲɔgɔn arabuw tɛ nin kɛlɛ ɲɛdɔn nin kɛlɛ nin bɛ kɛ faso kɔnɔ de cɛya kɔnɔ musoya kɔnɔ kodɔn kɔnɔ fasodenya kɔnɔ ani faso kanu kɔnɔ maa si tɛ se ka kɛlɛ in kɛ ni faso in kanu tɛ yen an y'a fɔ a ye kabi kunu n ko ninnu mago tɛ faso la ninnu t'a dɔn ko n'i kɛra miliyardɛri ye ni faso ma suma i bɛ taa kɛ baarakɛden ye dɔ ka jamana kɔnɔ quoi ninnu tɛ faso ɲaci dɔn ninnu tɛ faso ko nafa dɔn a kelen ma deli ka faso bila ka san caman kɛ hali minnu ye faso bila
o taara mɔriya kelen de kɛ n'a ye kululi ni kunkurunin don n'a y'a ye k'o ma fɛn k'a la n'aw ja ma farinya ala la jɔn min ja bɛ farinya la a tɛmɛtɔ a ye cɛkɔrɔbaw wele a ka taa so an n'u ka taa baro n ko an n'u ka taa baro ko Blaise da Toma na k'a kɛ président ye yarɔ Blaise ye président wɛrɛ yɛlɛma ka bɔ yen min tɛ Toma ye yanni ka Toma nati Blaise terikɛ de ye Toma ye Blaise ye mɔsi de ye nka Toma tɛ mɔsi ye Toma ye fila de ye nka teriya nɔfɛ ko don dɔ la ko Toma de filɛ ka Blaise ɲininka ko bon komi an bɛ jamana min kɔnɔ quoi nun ko présidence ko nun parce que n'i k'i b'o baro kɛ ni mɔgɔ ye a kana n'a kɛ komi i bɛ ka adresser politique de la quoi donc ale tɛ fɛ ani Blaise k'o baro kɛ parce que président min sigilen bɛ yen Blaise de y'a sigi donc a kana Blaise kana n'a kɛ komi ale bɛ fɛ k'o critiquer nka ale bɛ fɛ ka fɛn dɔ de ɲininka Blaise la komi an bɛ yan nɔ n'i y'an ka tradition ta k'a lajɛ an ka laadala kow lajɛ quoi ko an bɛnbaw taara ka fɛn dɔ to an bolo yan nɔ an bɛɛ kan k'o tɔnɔbɔ Blaise ko k'o ye mun ye ko misali la i komi mɔsi naba ko quoi min filɛ yan bon a yɛrɛ bɛnna ne bɛ k'o histoire ɲɛɲini nka ne y'a dɔn e fana ye mɔsi de ye n bɛna dɔw tiɲɛ sɔrɔ i bolo Blaise ko non ko ces histoires là ne m'intéresse pas tellement hein ale t'a dɔn quoi ale ye kalan min kɛ ale ka danaya t'o ko ninnu ye ale t'a dɔn quoi Thomas Sankara k'a ma ko bon toi en tant que mɔsi quoi que bon dis donc mais en travers toi je vais savoir plusieurs comme tu es mon ami ok a ye minnu fɔ an ɲɛna an k'olu tɔ to cogo ko Kérékou fana y'a ka diinɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan a y'u bɛɛ ɲininka a ko jamana bɛ ne de bolo bi aw bɛɛ b'a dɔn ne t'a si ka taasira mɔgɔ ye nka ne bɛ dɔ dɔn a bɛɛ ka taasira la nka n bɛna taasira ba fila ta jamana in kɔnɔ aw ka keguya aw keguyatɔ bɛ se ka jama ba keguya an ka taa so a ko silamɛw ni kerecɛnw o ko cogo di a ko kerecɛnw aw ka kitabu kɔnna silamɛw ta ɲɛ hali ni silamɛ caman bɛ k'a fɔ ko caman yɛlɛmana na se ala ka se dɛsɛra ka caman to mɔgɔw bolo k'o yɛlɛma ko aw kɔni b'a dɔn aw ka bibulu kɔnɔ k'a fɔ ko Jérusalem dugukolo min filɛ nin ye ko ala ye dugukolo nin layidu ta aw kerecɛnnakaw ye ko aw de ka dugukolo nin tiɲɛ ta a kɛra waati de ye sa a kɛra badabada de ye an m'o ɲɛ dɔn dɛ nka a kɔni fɔra a ye k'aw de k'a tiɲɛ ta wa k'o kuma kelen na dɛ o ala kelen taara tugun a seginna ka na fɔ arabuw fana ɲɛna arabukan na arabu kuranɛ kɔnɔ ko ni mɔgɔ o mɔgɔ sɔnna arabuw ka taabolo ma k'a k'a dɔn ko dugukolo nin ko ala ye a layidu ta aw de ye k'aw k'a tiɲɛ ta n'an y'a ta aw ka diinɛ fila in kɔnɔ an t'a ye k'a fɔ ko ala de y'o dugumɔgɔw kungɛ ɲɔgɔn na ala ye maa minnu kungɛ ɲɔgɔn na maa wɛrɛ bɛ se ka t'i da don o ko la i t'o t'olu bolo o tuma aw ka keguya sa a k'a fɔ ka bɛn an yɛrɛ ta ma o min bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ a kan'o foyi cɛ ka fara diinɛ kan ka se an ka jamana kɔnɔ yan a ye kuma min fɔ kuma in ɲaci bonyana kosɛbɛ kosɛbɛ o kama hali sini maliyɛn sɔnnen tɛ benenɔw ka silamɛya ye k'a sɔrɔ benenɔw de y'a kalan u b'a dɔn kamalen i tɛ ninnu to yen nɔ nin caman t'a ɲɛdɔn koyi a ɲɛdɔnbaga ninnu wele n'olu k'a kɛ bani an bɛ taa o nka minnu kan bɛ k'u tɛ kafiri dɛmɛ silamɛ kan olu bɛɛ da bɔra i k'u fili kɛnɛma u ɲɔgɔnna 1500 Mali de kɔnɔ i kun wuli bani i k'u lajɛ ayi fasoko de don diinɛ ko tɛ fasoko de don siya ko tɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min na a ka can kojugu armée y'a fɔlɔ ye sariya y'a filanan ye kuma dɔ la an b'a fɔ sariya de y'a fɔlɔ ye dɛ jamana yɛrɛ bɛnkan kɔni sariya sunba an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min na o m'a fɔ ko ni maa si sigira sariya kunna k'i ka sariya sɔsɔ ko n'i ye sariya sɔsɔ sariya kan ka boli i yɛrɛ fɔlɔ de kan faso kɔnɔ yanni i ka boli mɔgɔ kan a bɛ fɔ o de ma ko fasoden ɲumanya a bɛ fɔ o de ma ko faso dɔnni a bɛ fɔ o de ma ko faso kɔrɔta n'u bann'o ma ayiwa u bɛ min nɔfɛ kɔni a dogolen tɛ bilen dɛ bɛɛ ɲɛ b'a la sa a dogolen tɛ dɛ karamɔgɔ n k'a tɛ ban hakili b'a tɔ dafa karamɔgɔ Nankuma Keyita
mi ka min fɔ i mɔkɛ dɔw de don an ka dugu la dɛ ne bɛnnakaw de don Keyitalakaw a mana sɛgɛsɛgɛ ka s'i ma don min na kana na n kama dɛ a kɛra de o kuma k'i tɛmɛtɔ k'a fɔ nsa ni ngolo bɛɛ lajɛlen i k'a fɔ fala ye ni buga ye ninnu ye ko nin tun ye koroɲɔ barow ye awɔ ko koroɲɔ barow tun don wa ko daba ta waati sera ko an wulila an bɛ se min na nin de don wa an bolo min b'a ɲɛnabɔ nin de don ka d'a kan o y'an minɛ ni min ye k'an se ne ma marifa tɛ fewu nin de don o tuma an bɛna daminɛ nin de la ka se ka bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ka bɛɛ bila i ka bilayɔrɔ la awɔ bilayɔrɔ ma sɔrɔ minnu na k'olu fili ka bɔ a kɔnɔ fewu i komi karamɔgɔ k'olu ka taa fɔ yɔrɔ min na k'olu ɲuman se yen nɔ k'an to an ka baden kɔnɔ yan k'o da k'a kɛ ka minɛ dɔ ra k'a to a ma